Ala k'an bɛɛ ci ɲuman na. N'a fɔra kunasini kɔrɔ ne ni jɛnɛbajɛ ye ɲɔgɔn ye, n'a fɔra ko bi y'u ka sugoya ye, a ka dɔgɔ Ala ye. I jɔ n ka maquiller fɔlɔ. Ne jugu sogolama tɛ se ka taa ni janajakɛyɔrɔ la dɛ, o kuma t'a la. He, Ala da Mohamɛdi Kulubali yɛrɛ ma, n'i tɛmɛra cɛ jama la, Mohamɛdi Kulubali n'a y'i ye, e ma dɔn Jamusa Sangare muso in nafulen don bi sa. He, o tɛ fɔ ne ma koyi. He Ala, wa muso jama yɛrɛ, n'i donn'o la, wa dili umu Jelibugu dili umu, he Ala, baniyɔrɔ o baniyɔrɔ, o n'a ka tedagani de bɛ yen nɔ. A bɛ sɔrɔ k'a fɔ sa, e karisa, e ma dɔn e kankolonin bɔlen, e ma dɔn e ɲɛda bitɔn ninnu ka ca. O tɛ sɔrɔ ka fɔ ne ma koyi. K'o fɔ ne ma, o tɛ sɔrɔ ka fɔ ne ma abadani. Ɛɛ, Jelibugukaw ka dili mun ko tɛ, i n'o fɔ mɔgɔ wɛrɛ ma, o tɛ fɔ ne madame Sangare ma. Ne madame Jamusa Sangare, o tɛ fɔ ne ma. He Ala, sisan nin y'a dafalen. He Ala, he, aw ka jugu sagoya ko ninnu, o tɛ fɔ ne ma dɛ. He Ala, n bɛ n ka makilatɔni ta sisan k'o mun mun ɲɛ la, ka taa n jɔ n ka wusulan daga da la, k'an sɛbɛkɔrɔ wusu. He Ala, o tuma na sa, ne sera baniyɔrɔ la, n bɛ sɔrɔ ka ɲɛji suru de daminɛ sa. Ee, pa pa pa, maa si de tɛna ne ye k'a fɔ ko saya ma digi ne la. Sitan. Han. Ɔ, i tɛ wuli an ka taa, heure sera dɛ. Ee. E b'a dɔn suturali ye 10 heures ye. Ee kɔkɛ. Han. I jɔ an ka musɔrɔ siri. Ko mun? An bɛ taa sisan. E Sitan. Han, ee, tonton Jamusa, e ko k'e bɛ k'e ka taa baniyɔrɔ la tan. Ayi, mun de bɛ nin na? Fosi kɔni tɛ nin na. Walayi, nin kɔni man ɲi sa. O tuma ne bɛ ka taa e défilé kɛyɔrɔ de la. E ta ye mun ko sugu ye sisan? E k'i pari ta ŋana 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 ka dabilennaw da i da la, k'i ɲɛda kɛ bɛɛ kɛ puturu ye. O tuma e tɛ Bamakɔ suguya ko kalama sisan. Ee, i t'a to n ka kelen f'i ye. Mɔgɔw dusu kasilen b'u ka sagabonda la. Dusukasi min bɛ adamadenw na, o ye mɔgɔw bɔ koyi. Ee, o tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ sa. Sitan, mèche bɛ e kunna, o est ce que nin ye ko ɲɛnama ye han? Kɔkɛ, o tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ. E ko e bɛ ka taa kɔɲɔyɔrɔ de la walima e bɛ ka taa denkunliyɔrɔ de la? Ee, baniyɔrɔ la, ni i lasalama taara han, i terimuso, u bɛ kɔlɔkɔlɔ de da i kan. Ee, i t'a to n ka kelen f'aw ye yan. A bɛ ka sagabondaw kɛ tewuli yɔrɔw ni kɔrɔfɔlikɛyɔrɔw ye ani dumuniba kɛ ye. A ye sabali koyi, bɛɛ bɛ sa dɛ. Han, mèche bɛ e kunna, nin dilan ka ɲa. Ee Ala, n'i ye nin kɛ, n'i bɛ kɛ ko musokɔrɔba dɔ de ye. Nin ye mun ko modèle ye? An ka taa dɛ. I b'a dɔn Aramata bɛ bɛɛ kunko kɛ, nin ko sugu man ɲi sa. Aa, sisan a kɛra sɛgɛn ye dɛ. A kɛra sɛgɛn ye yɛrɛ. Tiɲɛ na. E m'a dɔn a kɛra jamako fɛnɛ ye. Sisan n'i ye jama min ɲini, i b'o de sɔrɔ. Ee, Aramata mɔmuso in tun ye mɔgɔ ɲɛnama ye koyi. Misiri furanni, misiri sojɔsi, walayi, ani misiri wusulan don wa. Ni musokɔrɔba in bɛ bɛɛ de fɛ, denba ɲuman de don. N'i ye jama ɲini, i bɛ jama sɔrɔ. Ee, e ma kulekan mɛn kɔnɔna la de? Wa aw muso, n ko de kangari dara aw ye k'aw ka kuleba in dabila sagabonda la. Ee, i kun k'i to an kun ka kule ka kasi koyi. An mun de la? Ee Ala, ka taa an sigi baniyɔrɔ la, an ka kule ka kasi. Wala n'e ma kasi, a bɛ fɔ ko diyara e ye. Sisan aw kana mɔgɔw ka suguda kɛ sa théâtre bɔ yɔrɔ ye koyi. I tulo bɛ n na wa? Fɛn min ye, n bɛ na, n tɛ pressé ma. Ɛɛ Sita, Sita, fɛn min ye mɔgɔ lankolon de ye. Ee, Aramata, ne ye mun kɛ ko? N ye natɔla de ye koyi. O ma ye n tugu dɔ kɔ wa? E ni Ala cɛ, nin ye na wagati ye. E mamuso ka banni na, ne ma si yen nɔ. Mais bi n bɛna e ka dose de d'i ma yanni sini cɛ. Sita, kasi kasi. Sita, n bɛ n'i filmer de, n bɛ taa n'a ye, n bɛ taa yira n teri tɔw la. Parce que e mamuso ka banni na, ne ye kasi min kɛ, a bɛ kɛ dogo la. Ee Aramata, n b'o kasi kɛ cogo di sa? Ee, i dun bɛ bɔra ka kasi yen fɛ sisan. Ee, i bɛ nin kasi kɛ koyi. Ee ayi, o kɔni kuma t'a la. Nin kasi kelen, i bɛ nin kasi kelen kɛ. Sira dun sinamuso den ka banni na o. N ko o bɛ Faransi. O den ka banni na o, Sira dun b'a a yɛrɛ filmer Faransi k'a ci ka na. A ye kasi la fo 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 bɛ sigisigi k'a filmer k'a ci a ma. An tilala k'a wele ko Sira ko sabali, k'a ko da Ala kan. I bɛ kasi de parce que ne terimuso bɛɛ de y'a fɔ ko Sita bɛ kasi. Ee ee ee, Aramata, e mun de kɛra? Ee Ala. Han? Tonton Jamusa, ko fo ne de ka Kuma tɛ ne de cɛ fɔlɔ koyi. E ye manamana ko min kɛ ne mamuso ka bannikɛyɔrɔ la kɛ, o bɛ ne bɔ. Ɛ, ne ye mun kɛ? Walahi, ne mamuso ye fila ye. Kelen min tora, walayi, n'o banna, ne t'a f'i ɲɛna. Aw mɔgɔ lankolon, aw ka